Nin ye dɔnnibagaba dɔ ka kuma ye, a ka kumakan bɛ adamaden sɔn hakili la. A ko inna lillahi ibadun talaqu dunya wa khafu min alfitna nazaru fiha falamma alimu annaha laysa lihayyi watanan ja'aluha lujjatan wattakhazu salihal a'mala sufuna. Nin dɔnnibagaba in y'i kanto, a ko jɔn dɔw bɛ Ala bolo, olu ye diɲɛ furu sa de. U ye diɲɛ ye k'a to yen pewu ka diɲɛ furu sa, jɛɲɔgɔnya tɛ u ni diɲɛ cɛ bilen. Ko o jɔn hakiliman dɔw bɛ Ala bolo, olu ma sɔn fiyewu u ni diɲɛ ka furu siri u ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔrɔ ye mun ye? U ma u ni ta k'a da diɲɛ kan, k'u ka sɔrɔ bɛn diɲɛ ma, k'u ka ɲinita bɛn diɲɛ ma, k'u ka tɔgɔ ɲini bɛn diɲɛ ma, ka diɲɛ de kɛ an ka ɲinita n'an ka sɔrɔta ye. Diɲɛ kɔfɛ tuguni anw tɛ fɛn wɛrɛ ɲini. Ko jɔn dɔw sɔnna Ala ye, olu m'o kɛ dɛ, u ye diɲɛ furu sa de. U y'a furu sa ka da mun kan? U siranna fitina de ɲɛ. Sabu ni maa min ye diɲɛ furu siri, i bɛ fitina sɔrɔ. Ni maa min ye diɲɛ kanu, i bɛ fitina sɔrɔ. Ni maa min ye diɲɛ ɲini, i bɛ fitina sɔrɔ. Ni maa min y'i ka sɔrɔ bɛn diɲɛ de ma, i bɛ fitina sɔrɔ. Ni mɔgɔ min y'i ka ɲinita bɛɛ bɛn diɲɛ de ma, i bɛ fitina sɔrɔ. Kana siga a la fiyewu, mɔgɔ tɛ diɲɛ ɲini k'a sɔrɔ f'i ka fitina sɔrɔ. Mɔgɔ ka sɔrɔta bɛɛ tɛ se ka bɛn diɲɛ de ma f'i ka fitina sɔrɔ. Wa mɔgɔ tɛ se k'i yɛrɛ di diɲɛ ma f'i ka fitina sɔrɔ. Wa mɔgɔ tɛ diɲɛ furu siri ka diɲɛ k'i ta ye, bɛɛ k'a fɔ karisa e kelen de don, f'i ka fitina sɔrɔ. O kɔrɔ ye a ko talaqu dunya wa khafu min alfitna. U ye diɲɛ furu sa ka d'a kan u siranna diɲɛ fitina de ɲɛ. Nazaru fiha, u ye diɲɛ lajɛ ka filɛli kɛ diɲɛ kɔnɔ. U y'u miiri filɛli in kɔfɛ. Falamma alimu, tuma min na u nana dɔn u ka hakili faamu na, annaha laysa lihayyi watanan, ko diɲɛ min filɛ nin ye, ko ɲɛnamaya dugu tɛ, ko wagati ko de don. Nin kɛra olu ka faamu ye. O y'a ye diɲɛ ko ɲɛnamaya dugu tɛ. K'a fɔ ko dugu don, ɲɛnamaya banbali sigiyɔrɔ don, o tɛ dɛ. I bɛ wagati de kɛ, i bɛ tɛmɛ. I n'a fɔ mɔgɔ tɛmɛnenw kibaruya bɛ ka da e tulo kan cogoya min na, ko kira tɛmɛna yan, Muhamadu rasulullahi, a y'a tile kɛ yan. Yan'ale ka na, Isa y'a tile kɛ. Yanni Isa ka na, Iburahima y'a tile kɛ. Yanni Iburahima o tilew cɛ, Nuhu y'u tile kɛ. Yanni Nuhu cɛ, an fa Adama y'u tile kɛ. O mɔgɔ minnu bɛ fɔ i ye, mɔgɔ kɔrɔkɔrɔw, san bahirikaw, olu tɛmɛna dugukolo kan yan, i tɛ foyi sɔrɔ olu ka ko la f'u kibaruya, u ka baara minnu kɛra an'u tɔgɔ fɔli i ye. Ɔ ko e fana bɛna tɛmɛ, mɔgɔ wɛrɛ bɛna fɔ e kɔ, a bɛ fɔ e fana kun bɛ yan, e kun bɛ nin dugu in na, e ye nin siya de, i ye nin baara in de kɛ, e de kun ye karisa ye. Kana siga a la abada, dɔ bɛ na e kɔfɛ, o b'a sɔrɔ e fana ka waati de banna. Mun b'o yira e la? Minnu kibaruya bɛ ka fɔ e ye, e yɛrɛ b'a dɔn u ka fisa ni e ye. Aw ma ɲɔgɔn ye, nka i dalen don a la u ka fisa ni e ye. Nka Ala m'u to yen fiyewu, u ma solution sɔrɔ. O la e yɛrɛ fana bɛ taa, solution t'i ta la. Ni min nana e kɔfɛ, i kibaruya bɛna fɔ o tigi ye, a bɛ n'i kibaruyaw sɔrɔ. Hali ni diɲɛ bɛɛ m'a dɔn, i ni min ye faso kelen ye, aw ye dugu kelen ye, dɔ kɔni b'i kibaruya sɔrɔ k'i kun bɛ yan, o b'a sɔrɔ e taara a mɛnna. O kosɔn a ko falamma alimu, tuma min na u y'a dɔn, annaha laysa lihayyi watanan, ko ɲɛnamaya dugu tɛ, ko sigiyɔrɔ don. Olu ye diɲɛ kɛ mun ye? Ja'aluha lujjatan, u ye diɲɛ kɛ i n'a fɔ ko bajiba bɛ mɔgɔ min ɲɛkɔrɔ, i bɛ fɛ k'a tigɛ ka taa so. N'i ma ba tigɛ, i bɛ si kungo kɔnɔ. Ɔ sisan u y'u ka batigɛ kulun kɛ mun ye? Wattakhazu salihal a'mala sufuna, u ye baara ɲuman caman de kɛ k'o kɛ kulun ye k'u bɛna ba tigɛ n'a ye. Mɔgɔ o mɔgɔ mana kɛ baara ɲuman caman kɛbaga ye, mɔgɔ ɲumanw b'i kanu, wa hali mɔgɔ jugu b'i kanu, sabula mɔgɔw bɛ nafa de sɔrɔ i la. Ni o ni bɛ i nafa sɔrɔ, a ni bɛ k'i fɛ. Ni o ni a bɛ nafa sɔrɔ i la, o ni bɛ k'i fɛ. O la adamadenw, an ka kɛ ɲuman caman kɛbaga ye. N'o kɛra, mɔgɔ ɲuman bɛ an kanu, mɔgɔ jugu bɛ an kanu, ka d'a kan a bɛ nafa sɔrɔ i la. O la u ye baara ɲuman caman de kɛ k'o kɛ batigɛ kulun ye. Nin kuma bɛ mun de yira ne ni aw? An ka Ala ɲini, ka kira ɲini, ka tila ka an ka sini dayɔrɔ k'o ɲini diɲɛ kɔnɔ, ka tila ka an ka sini lafiya sababu k'o ɲini diɲɛ kɔnɔ, ka tila ka fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ an kɔ bɛ min sɔrɔ an bolo. Mais an kana an jigi da diɲɛ kan ko nin de y'a bɛɛ ye, ko bi kɔfɛ ko dɔ wɛrɛ tɛ yen. N'i y'o kɛ, i bɛ fili. Mɔgɔ bɛ nafolo caman ɲini diɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ, i b'a kɛ k'i ka sini lahara dilan. Mɔgɔ bɛ dɔnni caman ɲini diɲɛ kɔnɔ k'i yɛrɛ nafa n'a ye, ka adamadenw fana bɔ fili la. Mɔgɔ bɛ masakɛya ɲini diɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ, k'a kɛ ka adamadenw lafiya. Sabu n'i ye mɔgɔ ɲuman ye, fanga b'i la, i bɛ kiiri tigɛ tiɲɛ kan, adamadenw bɛna lafiya. Ni mɔgɔ jugu ye fanga sɔrɔ, mɔgɔw bɛ tɔɔrɔ de. Mɔgɔ jugu mana nafolo sɔrɔ, adamadenw tɛ lafiya. Ni Ala ye diɲɛ koron k'a di mɔgɔ ɲuman ma, a ye diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ, a ye tɔgɔ sɔrɔ, a ye jamu sɔrɔ, a ye fanga sɔrɔ, i b'a ye adamadenw bɛ lafiya parce que mɔgɔ ɲuman don. A ye diɲɛ sɔrɔ, a ye lahara sɔrɔ. Masa Sulemana ye masaya kɛ yan, a ye diɲɛ sɔrɔ, wa adamadenw lafiyara sabu a ye mara kɛ tiɲɛ kan. Lahara jɔ don, a bɛ alijinɛ kɔnɔ. A ye diɲɛ sɔrɔ, a ye lahara sɔrɔ. Firawuna ye fanga sɔrɔ, a ye adamadenw bɔnɛ u ni na k'u bololanafolo kasara, wa a kɛra a yɛrɛ ma jugu ye, wa a ye adamadenw fana tɔɲa. Ye diɲɛ sɔrɔ, nka lahara a bɛ tasuma la. Yarabi, Ala k'an kisi o fɛn fasugu ma. Nin ye bi sɔgɔmada in na kibaruya ye k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma.